Nin lon sugandili nin, o kɛra sababu ye, maa min bolila k'o sigiyɔrɔ to yen, olu ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka miiri o laharaya la, i n'a fɔ Ajaratu Wedarago min bɔra Wayiguya, a b'a ta fɔ cogo min. N bɔra Rikuwajiya, Riku, an bɔra o yɔrɔ la. O y'an gɛn, o ye caman faga. An dɔgɔninw taara, an kɔrɔw taara, mɔgɔ caman yɛrɛ sara. Dɔw yɛrɛ bɛ taa k'a bɛ taa lɛra, u bɛ taa kunbɛn o yɔrɔ la k'a minɛ k'a faga. O ka ca yɛrɛ mɔgɔ 6 y'an fɛ. Ko nin bɛ taara cogo min, ale ka jateminɛ na, olu ka sini ɲɛsigi kɔni, o donna bɔgɔ la. Diɲɛlatigɛ nin kɔni, an ɲɛ b'a la tan nin, a bɛ gɛlɛyara an bolo, a bɛ gɛlɛyara. Ayida Pare, ale ye baɲumankɛ tɔn dayɛlɛ ka se ka ninnu muso ninnu ta. Maa bolilen 300, a y'o fara ɲɔgɔn kan, a b'o degi bololabaara la, i n'a fɔ safinɛ, sumara dilan, ale ni ka mugu yɛrɛ bɔ ka to k'a feere. Nin sababu ra, caman b'a dara dumuni sɔrɔ, a ka fɔta ra. Ne sigira ka miiri an ka ba ka baara kɛ ni déplacéw ye pour que ka o dɛmɛ, u kana sigi ten gansan, parce que n'i sigira ten gansan, dumuniko ye baara ye. Donc ne ye idée min sɔrɔ, an ka baara kɛ ka fɛnw dilan, ka mugu dilan ka feere, ka safinɛ dilan ka feere, ka sumala kɛ k'a feere, ani situlu, pour que u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye fo ka se. Kajatu Jibo ka hamina taara baɲumankɛ tɔn ni a kɔni b'o dɛmɛna, nka dugu gɛlɛya yɛrɛ y'a kɛ olu bɛ fɛn minnu ta ka taa feere, a ti san, balobagaw don ka ca a bolo la. Sigɛ nu sera ne yan, jatigɛ nu sera ne yan. N'o tɛ, sinon an ka dugu tɛ yan ye. An bolila k'an bolola fɛnw to yen. An bɛ yan fana, an bɛ fɛn min feere la fana, an bɛ sumalaw feere la, ani datu ani mangolo. Ne bɛ olu le feere la sisan. Sanni yɛrɛ fana kɛra sisan ɲɛnama tuguni. Sisan n jɔrɔnin ba lo an ka bon sarako. Denmisɛn min bɛ n kɔ, u bɛ kalan na fana, mɔgɔ duuru le bɛ n kɔ. N ka n cɛ yɛrɛ fana bɛ yen, ale fana tɛ baara la. Isiyaka Karanbiri, ale bɔra Gasan. A muso bɛ baara kɛ nin baɲumankɛ tɔn na ka to k'o balo. Ale kɔni fɛ, diɲɛ latigɛ nka baara sisan. An bɛ o yɔrɔ la ne gɛlɛya min na, an bɛ sɛ feere, an bɛ kamiw feere, an b'an ka ko dilan n'a ye. Depuis an nana yan, a kɛra komi programme ɲagami na. Diɲɛlatigɛ tɔ kɔni, bon, an tɛ se ka foyi faamu ale la. A bɛ gɛlɛya an bolo ka taa. Samiya bi donna ten, o le ye maa bolili ninnu ta jatigɛ wagati ye, ka kɛ sababu ye caman b'o cɛ ma siyɔrɔ tɛ minnu bolo. Halidu Wedarago, VOA Banbara tɔgɔra, Bobo Julaso.